bankan prime de garde a bɛ ɲini ka kalo 6 bɔ mɔgɔw bɛ garde la u tɛ prime sɔrɔ risque ninnu fana bɛ ten gida balila ka taa Londres o don à la police de frontière k'a ka passeport minɛ k'a bloqué kun t'a la foyi ma fɔ a ɲɛna. Ibrahim Sori Pamanta n ye rhumatologue ye médecin au point G chargé de recherche n ye secrétaire général du comité syndical de la santé, l'action sociale et de la promotion de la femme au CHU du point G. An ka bi assemblée a tun bɛ fɛn caman kan donc se ka kunnafoni di mɔgɔw ma par rapport à la situation min don parce que degun b'an kan degun b'an kan prime de garde a bɛ ɲini ka kalo 6 bɔ mɔgɔw bɛ garde la u tɛ prime sɔrɔ risque ninnu fana bɛ ten et puis an y'a kɔlɔsi kalo 2 tɛmɛnen salaire tun bɛ taa retard la pour les contractuels donc o fɛn ninnu ani émolument pour les biens appartenants depuis que ɲinan daminɛna depuis janvier nin y'a 9 mois ye biens appartenant kelen ma se ka hali wari sɔrɔ a ka émolument na on dun tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ 9 mois k'o baara kɛ k'a sɔrɔ émolument hali kelen ma sɔrɔ donc o degun de b'an kan o de kama an nana assemblée la ka se k'a fɔ fana grève taabolo bɛ cogoya min na kuma ɲɛfɔ min kɛra an n'u ministre cɛ k'o se k'a dɔn k'a lase mɔgɔ min ma an ka se k'a dɔn qu'est-ce qu'on peut faire par rapport à la grève ani divers dɔw fɔra donc o divers kɔnɔna na an sera ka fɛn min fɔ o ye gida ka problème ye gida ka problème o ye bɛɛ ka problème ye gida balila ka taa Londres o don à la police de frontière k'a ka passeport minɛ k'a bloqué kun t'a la foyi ma fɔ a ɲɛna fo ka avion ta ka kelen to salle d'attente kɔnɔ a ma se ka taa o conférence gida kun ye farafin ye min invitera o conférence seul africain farafin foyi tɛ yen nɔ min invitera o conférence n'ale kelen tɛ o kan ka se ka Mali kunnafoni n'o m'an kunnafoni an kan ka se k'a jija yɛrɛ k'a dɛmɛ ka taa mais o y'a bali ka taa o don nka an fana ko k'o tɛ se ka kɛ il faut que ça s'arrête diya kelen tɛ dɛ. Il y a des gens qui sont persécutés chaque fois à l'aéroport et c'est pour cela que nous venons aujourd'hui à l'endroit de l'Assemblée pour expliquer ces problèmes et voir où bɛ se ka min fɔ an taabolo bɛ se ka kɛ min ye o point ninnu na. Anw ye bureau ye mais an bɛ kuma min fɔ o tɛ an dala kuma ye c'est-à-dire assemblée bɛ min fɔ o de bɛ ɲɛfɔ donc ni ka assemblée bɛ ɲɔgɔn fɛ très généralement ils vont être motivés c'est-à-dire n'aw bɛ kuma n'u ka kuma bɛ lase yɔrɔ min na n'i bɛ se k'a lase u b'i kɔ et fana kan ka k'u kɔ donc aujourd'hui vous avez vu la dynamique ça est toujours la même chose Inch'Allah la dynamique va être toujours la même chose mais cette dynamique ce n'est pas à reconnaître, c'est pas dans l'adversité k'a fɔ ko c'est des adversaires avec les départements ou comment dirais-je la direction. Non, nous sommes des partenaires. Et nous remercions par ce côté que ce que le ministre est faux. Parce que depuis un sigra, où lui a envoyé qu'en féliciter à travers un des membres du département. En sera qu'à ministre qu'a fait un problème fléni. N'a pas ce qu'on y a peut-être au bédia envoyé. Avec diabète parce que tout simplement le travail va dépendre de la façon la plus belle. Mais hali ni problème ma se ka ɲɛnabɔ a kɔni ye dayɛlɛ an ye an bɛ to ka kuma à travers des personnes interposées et nous espérons que don nata a bɛ se ka fɛnw dɔ kɛ min bɛ se ka conciliation fɛnw kɛ an ka se ka kuma sur les problèmes posés pour définitivement arrêter la grève et résoudre les problèmes des travailleurs. Aw yɛrɛ kun bɛ yan nɔ a ye assemblée c'était houlé o fana de Assemblée, un syndicat, c'est ça. A bɛ fɔ a ma démocratie de. An nana, an ye grève ko kuma fɔ. A taabolo ye min ye an y'o fɔ. Mais vous-même, vous avez remarqué, ça ne vient pas de Pamanta ni du bureau. La majeure partie de l'Assemblée ou ko kan ka lajɛ n'an bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na. Comme le ministre a ouvert ses portes. Siranya tɛ dɛ. Siranya tɛ fɛn wɛrɛ tɛ. Mais comme le ministre a ouvert les portes, de donner le temps au ministre de régler le problème. Comme elle a dit qu'elle va voir comment on peut régler le problème ensemble. Parce que tout simplement, elle est ministre croyée, en France, bureau croyée. Maintenant, qu'attendre dame dans 2 semaines, voir qu'est-ce qu'elle peut faire. Si elle ne peut pas faire quelque chose, si on trouve que les portes sont fermées, on sera obligé qu'à préavis croire qu'à blanc pour encore reprendre. La grève n'est pas arrêtée, mais elle est suspendue. C'est ce que l'Assemblée a dit. Donc, on va trouver le moyen de réunir le bureau. On nous a donné le mandat. An ka se ka réuni k'a don fɔ baara bɛ se ka daminɛ don min na an b'o ɲɛfɔ jama ɲɛna bi ye point sini ye Gabriel Touré sini bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc nous notre objectif ka se ka
ambe Fragnonka pour qu'on puisse faire la lutte ensemble. Parce que Nama Fragnonka a tnanye. Eh bon, je vais grève là, Gabriel Tuetala, Gabriel vais grève pour là, a tnanye nabo. Il faut qu'on s'assoie parce que les problèmes, c'est les mêmes problèmes. Le problème tourne autour du pot. Hein. La même situation qu'il faut que Minantaya, Baraketaya, c'est toujours ça. Et les primes ou autres, les avantages des gens qui sont coupés. Donc, dans ce cas Fragnonka, au point ficelé, on peut faire une revendication ensemble pour que un mouvement ou avec été. Note de façon parcellaire, ça va être difficile, ça peut réussir, mais ça va être très difficile. Assemblée Minfo Oledon, c'est-à-dire comme 600 fait un yelmana, département yelmana, depuis Kalokelo ou Bika Nyeni Kafo, Kangaseka suspension. Parce que l'Assemblée follow Mingera, ko suspension, do koko Angaseka suspension, parce que Brouille Kruminska ou Kankaseka Péravivere Keka dit. Donc, en gros, peut-être que ou donné parce que on sait qu'à faire suspendre, on allait donc à faire un suspens. On va observer ni n'anyebe fait mina, mimbe c'est qu'on voit ça qu'à faut peut-être on peut aller à la suspension. Donc, c'est pour cela qu'aujourd'hui on s'est retrouvé pour reprendre encore le même point où Angaseka donc à faut qu'à suspense à suspendre. Donc, je pense que tableau mais momentanément, pas tout le temps. C'est juste pour donner le temps qu'à ce cas, si, comment, au drone de l'eau, qu'à Foko, Grevou, Bama, Pepe, au fin de Ambe, Tan Dodi, qu'à ce cas, Fenke. Donc, je vais dire merci, vraiment, Uniché, tout ce qu'ils ont fait, le soutien qu'ils nous ont donné, le soutien qu'ils ont donné au bureau. Vraiment, on va les dire merci. Kafouinoko, merci. Nayou, Velo, Bena. Vraiment, je pense que confiance de donner base ni bureau. Et ça, c'est rare dans le syndicalisme. Surtout au point G, ça fait 15 ans qu'on n'a pas vu cette confiance entre la base et le syndicalisme. Donc, vraiment, on va dire qu'il y a une confiance entre base et syndicat. Donc, on va les remercier. Et à la population pour dire que, en au féminin, tout ce que nous sommes en train de faire, la lutte là, d'autres, t'attendez. Parce que amma dorme kele nyini ka fara an saraka ambe min nyini hake min bieno uko dama ambe min nyini mine mun tieno uko dama ambe min nyini barakela min tieno uko do fara barakela uko baraka seka ke a nyema pour que ponge sorte. Donc c'est pour la population même. On demande à la population uko seka en famille parce que nte jugaye ka foko mbe fenke lu contre la offente encore moins aux autorités, c'est pas faire, c'est pour faire en sorte que barake minen ka soro ka se ka barake a nyema au drone.